janvier kalo tile kɔnɔntɔn san 2022 CEDEAO ye ɲangi ɲɛsin Mali jamana ma ani UEMOA janvier kalo tile 14 malidenw bɔra k'u ka kanu jira furanjɔrɔ fanga ma ɲɛmaaw la k'a fɔ u bi yɛrɛya u b'o kɔrɔ dɔn ni sanu ni wari ye o de bɛ ka ɲɛnamaya bi a san kelen ka bɛn ni o ye furanjɔrɔ fanga ma ɲɛmaaw ye sariya se ta k'a kɛ don na donba dɔ ye Mali jamana kɔnɔ sa min bi ɲɛnamaya janvier kalo tile 14 o tile 14 an bɛ sanga kelen da de kɛ jamana ɲɛmaaw ka nin hakilina ye aw fana ye a ye cogo jumɛn na? Fumba, merci. Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. Wa alaikum salam wa rahmatullah. Ma lamɛnbaga bɛɛ fo nin waati in na Mali kɔnɔ ani Mali kɔ kan. Ka foli belebeleba kɛ Sherifila TV ye. Kabiri ni français fukan ye, fanga ye kabiri ni ma se a bɛ wuli ka jɔ mun na en termes de communication ka mɔgɔw kunnafoni koba don parce que an b'o de fɔ bɛɛ y'a ye jamana bɛ jɔ ni sera ka baara kɛ so fo maa dɔ ka sɔrɔ maa min bɛ se ka kuma labɔ n'o ye communicateur ye afin que minnu bɛ peuple ni Mali kɔnɔ Mali kɔ u bɛ se ka lamɛnli kɛ. Fumba ni don ye donba de n tɛ se k'a fɔ ko nin don ye 22 septembre mais o dérivé de ne bolo parce que diɲɛ dugu o dugu bɛ yen n'u sera ka se ka yiriwa ka su yɛrɛ ma a dugu tɛ yen ne nin koba fila tɛ dugu min kɔnɔ n'u b'a fɔ ma independence day ani sovereign day n'o ye journée de l'indépendance ani journée de souveraineté mais anw ta ye mun ye dɔ y'a fɔ tɔgɔ di a b'anw bolo mais y'a retrouvé de a tun tununa de a tun taara k'an dan donc ne furancɛ fanga maaw jamana bɛ asimina ka cɛdenw minnu bolo bi n'an bɛɛ yɛrɛ b'o kɔnɔ an wuli bɛ k'an jɔ su an wuli bɛ k'an jɔ tile pour que maliyɛn yɛrɛ ye mun ye maliyɛnw ka se k'a dɔn maliyɛn ye mun ye maliyɛn ka k'a fɛ diɲɛ ka k'a fɛ mun kɛra Mali la a ma dogo Mali la o le 9 janvier rencontre ou 10 janvier rencontre min kɛra n'a kɛra CEDEAO ni UEMOA ka sommet conjoint min kɛra ka décision ta Mali kama n'an f'o ma ko sanction diɲɛ bɛɛ y'a ye a digira diɲɛ bɛɛ la a ma kɛ sariya fɛnɛ kɔnɔ an k'o fɛnɛ fɔ ka da a sariya tɛ yen o ye mun ta ka Mali sɛgɛrɛ bon n'a fɔra ko o kɛlen an ka mɔgɔw boli a kɛra o nana o dugusajɛ bɛɛ fɛn kɛ n'an k'o ma sommet conseil de ministres extraordinaire ka décision ta a kɔnɔ o ye parce que olu de bɛ ka jamana gérer o ye sariya sira ye mais anw dun ye jamanadenw ye n'anw ye peuple souverain an fana wulila k'an ka dusuma kasi jira an bɛ se ka mun kɛ an tɛ muru ta an tɛ marifa ta mais an kɔni bɛ bɔ k'an jɔ n'o y'an ka monument de l'indépendance yɔrɔ ye an ka tasibila kɛ fɔlɔ an ka démocrates ye ka tasibila kɛ fɔlɔ transition mɔgɔw ye ka tila ka wuli k'an ka dusuma kasi jira diɲɛmaaw la mun kɛra Mali la a ma bɛn bon o kɔnɔna la sanction mun taara diɲɛ bɛɛ b'a dɔn dɛ sanction tɛ laɲini min ye ka Mali sigi a sentigɛ fila kan donc c'est l'occasion nin ye occasion ye nin ye opportunité fɛnɛ ka maliyɛnw fo transition in baara la togo o togo maliyɛnw sɔnnen don dɛ an ka yɔrɔnin fɛnɛ fɔ an ka tasibila kɛ peuple malien ye peuple malien sɔnna ka recours kɛ a yɛrɛ ka conscience ma k'a ye jamana in sɛgɛnna ten an ka jɛ an ka jamana in dɛmɛ ala fɛnɛ y'an garisigɛ ma la maa mun fɛnɛ ni peuple kungilan ye kelen n'o ye son excellence le colonel Assimi Goïta donc en réalité bi donba de y'anw bolo CNT yɛrɛ kɔnɔna la bi hier n'o y'anw yɛrɛ ka président n'o ye le colonel Malik Diaw a y'a instruit an bɛɛ kan a ko bi don in an ka ɲɛnamaya fo ka se bi don a kun bɛ cɛ yɔrɔ min na c'est-à-dire don de sang bɛ yɔrɔ o yɔrɔ conférence débat bɛ yɔrɔ o yɔrɔ mouvement bɛ yɔrɔ o yɔrɔ an bɛɛ ka wuli en tant que député an ka député an ka CNT membre an ka fini an ka bila kɛrɛfɛ an ka jamana fini don an ka wuli an ka na kɛnɛ ninnu waleya an bɔra kɛnɛ caman kan débat ko fɔra ne tun bɛ ci wɛrɛ de la nka mɛ n k'a bɛ kun bɔ n ka na k'an fɛla yira k'a yira fɛn dɔ la vraiment pour la journée nationale de souveraineté retrouvée voilà Fumba donc o ye ne ka ne donn'o kuma ye fɔlɔ n'Ala sɔnna ma a faamuna docteur Cheikh Tidiane Sango aw minnu ka wuli ka jɔ ka bɔ ministère de la ministère n k'a fɔ mission d'appui à la refondation kɔnɔ aw fɛnɛ jamana ɲɛmaaw ka nin don gɛrɛngɛrɛnnen in daga Mali jamana kɔnɔ ka kɛ laada ye sa don nataw la a y'a ye cogo jumɛn na n bɛ bɛɛ fo ka bɛɛ waleɲuman dɔn k'an filɛlibagaw bɛɛ fo k'an lamɛnbagaw bɛɛ fo mɔgɔ mɔgɔ bɛ k'an sɔrɔ sisan u bɛ wagati o wagati la u ni ɲankuma nin don ye donba de mɔgɔ min b'a fɔ souveraineté retrouvée o tɛ dɔwɛrɛ ye yɛrɛya sɔrɔli i b'a fɔ fɛn kun birilen b'an da la o taara ka bɔ an da la ou bien an bɔr'o kɔrɔ yɛrɛya an ta kɛra an yɛrɛ ye an y'an yɛrɛ sɔrɔ maa min ta kɛra yɛrɛ n'a y'a yɛrɛ sɔrɔ
o b'a yɛrɛ ci kɛ dɛ journée b'o o hukumu kɔnɔ o de kama n'i ye ko in jateminɛ depuis transition rectification kɛra ka b'o la ka kuma di malidenw bɛɛ ma bɛɛ ka sigi ka kuma malidenw k'u fɛla fɔ o de ma bɛn dɔw ma dɔw de b'u bila ka kɛlɛ kɛ u yɛrɛ ka kɛlɛ tɛ n'u ye double sommet kɛ CEDEAO ni UEMOA ka sɔrɔ ka ɲangiri bere ta an kama mun ma kɛ sariya yɛrɛ kɔnɔ ka bin Mali kan o don de kama maliden bɛɛ bɔra k'i tɛgɛ fara ɲɔgɔn kan a daminɛna ni gouvernement yɛrɛ fɔlɔ ye olu yɛrɛ fɔlɔ ye message de kɛ fɔlɔ o dugusɛjɛ n'o kɛra le 10 janvier 2022 o b'a sɔrɔ ka conseil des ministres extraordinaire kɛ ka sɔrɔ ka sanction de riposte ta ka sɔrɔ ka appel à la sursaut kɛ bɛɛ ka sɔrɔ ka bɔ le 14 janvier k'u tɛgɛ di ɲɔgɔn ma ka na ka gouvernement jukɔrɔma don k'an ka cɛfarancɛ fanga ɲɛmaaw jukɔrɔma don k'a yira k'a fɔ u b'u kɔ bi u b'u kɔ sini an b'an ta y'an yɛrɛ ye an bɛ yɛrɛ ci de kɛ o de nana ni 14 janvier yɛrɛ ye a nana ten de a donni kama Bamakɔ yan mɔgɔ miliyɔn 4 de bɔra région bɛɛ la mɔgɔ y'u fara ɲɔgɔn kan mɔgɔ min bɔra danta la Mali kɔfɛ maliyɛn minnu bɛ kɔfɛ olu fana ma to kɔ fana bɔra bɛɛ farala ɲɔgɔn kan k'an dusukun kɛ kelen k'an ŋaniya kɛ kelen k'a bɛɛ ɲɛsin faso ma faso jɔli ma o ni faso ka wele kan k'a lamɛn o de kɛra 14 janvier o de kama halisa a muɲumuɲu ni a ɲagari b'an na parce que an y'a ye a kɛra sababu ye k'an labila a kɛra sababu ye n'an y'an yɛrɛ ta tun bɛ yen dɛ mais yɛrɛya nana fara kan donc o de nana ni 14 janvier n'an b'o hukumu na bi komi kuma ɲɛbila kuma don bi don ni kuma la n'o ye n'Ala sɔnna ma yɛrɛta yɛrɛya nin ye fɛn fila ye minnu ka surun ɲɔgɔn na u bɛɛ bɛ ɲɔgɔn da fɛ fana e fana da kun sera a ma i kun y'a nazaraka cɛɲi fɔ doyen Sinali Bakayina Traoré le 14 janvier an b'o la bi nka an y'a ye ko in n'u donna ka bɛn ni le 13 janvier ye n'o kun ye kunungo ye yala a karila kuru la de n'o ye anticipation ye wa walikɛla a dabɔra a kama de k'a kɛ mun de nana ni a kɛli ye kunungo lancement ka kɛ kunungo le 13 bi ye le 14 ye an ma muɲukumanya ka ba ye a ko kunkan ka bɛn n'a don yɛrɛ ye an bɛ tila ka se tɔw fana ma ni nin ɲininkali in ye. D'accord, bon an kɔni tɛ gouvernement kɔnɔ sa mais an ye min mɛn u ka hakilila la ani an ye min ye u ka hakilila la o ye muɲukumanya ka ninnu u y'olu surseoir ka sababuya kɛ mɔgɔ degulen ka ca jamana kɔnɔ n'i bɛ nisɔndiya kɛ jamanaden tɔgɔra n'i nana sɔrɔ mɔgɔ degulen ka ca jamana kɔnɔ ka sababuya kɛ nin semaine tɛmɛnen in na c'est à dire que tiɲɛlikɛlaw ye tiɲɛli min don jamana kɔnɔ ni olu somɔgɔw bɛ sogola la quoi donc souveraineté tɛ se ka nisɔndiya kɛ ka se degré dɔ la k'a sɔrɔ famille dɔw bɛ sogola façon dɔ la o jamana mɔgɔw y'o hakili ɲumanya de ye ka kun kan ka ɲɛnajɛ min kɛ ɲɛnajɛ nafolo ntanya tɛ a jama ntanya tɛ seulement ni ɲɛnajɛ bɔra mɔgɔ minnu bɛna ɲɛnajɛ in ye k'a sɔrɔ olu bɛ sogola la or k'u ka mɔgɔw tora jamana ko de la donc o de la u ye ka a muɲukumanya ka nɔgɔya i y'a faamuya donc k'a kɛ kunun kana don bi la o fana kɔrɔ tɛ dɔwɛrɛ pour a ka bɛn ni bi ye f'i k'a labɛn kɛ kunun wula fɛ parce que bon supposons anw ye silamɛw ye ni sini ye donba ye dimanche anw b'a dugawu daminɛ sibiri wula de est-ce que i y'a faamuya komi n'an bɛ ka bɔ tubabu kow la ka taa an yɛrɛ ka kow la anw ka kow la fɛn min kan ka kɛ bi o bɛ daminɛ kunun wula de o ye farafinna tacogo ye voilà donc ne ka faamuyali ye o de kɔsɔn o y'a daminɛ kunun ka don bi la ayiwa machine n'Ala sɔnna ayiwa Idrissa Kulibali a kɛli kunungo ka a kɛli bɔ bi la ka kɛ kunungo ye e bɛ se ka mun faamu a la yala a karila kuru la wa walikɛla dabɔra a kama alhamdulillah bon kara kuru la ka daba kama bon an tila maliyɛn bɛɛ ka haminako ye bɛɛ ka ci hɛrɛ la ka tile hɛrɛ la n'a fɔ n kɔrɔkɛ y'a fɔ cogo min Tarawele kɛ bon ko filɛliba wɛrɛ bɛɛ kɔɲɔmuso la min tɛ a cɛlakaw ye siga t'o rɔ i ɲɛ b'a la jamana in kɔnɔ ko fosi man jugu fini yɛrɛ mɔ ni kwari kala tɛ bon
an ka service de sécurité bɛ wuli ka jɔ la su ni tile a ko bɛɛ ma nɔgɔn ko ka ca a bɛ ko dɔ dabɔ sisan ko a ye n'an ka tulon kɛ i ye jama de wele ko ka na an ka jama in bɛɛ tɛ i tulonkɛ jama ye dɛ i y'a faamuya kuma de don donc surtout jamana min sisan a insécurité ko a ma nɔgɔn o tɛ an ka Mali yɛrɛ dɔrɔn ye a sécurité à 100% a tɛ dugukolo si kan nka ka fɛn min ye bi ye kunun kan ko dɔ k'a kɔnɔ a bɛɛ ye hɛrɛ kelen ko ye o ne m'o bila da gɛlɛn ko fosi la seulement an ka autorités b'u fɔ k'u assumer ka ko kɛ hɛrɛ de ka bɔ a kɔnɔ ka kɛ fo ka taa ban maa si kana baasi sɔrɔ a kɔnɔ i n'a fɔ hali bi n bɛ segin a kan n kɔrɔkɛ y'a fɔ cogo min na a tɛ dɔgɔkun bɔ ko dɔ kɛra an ka centre in kɔnɔ insécurité ko la attaque dɔ kɛra péage la tout mais an ka fête kɛ ka fête kɛ an ka danbe kɔnɔ ka fête kɛ an ka sigi an ka ɲɔgɔn kuma ɲɔgɔnya ta ka ɲɔgɔn hakilila falen ka ɲɔgɔn bila sira kan n'an ko mɔgɔ tɔw kan na ko sensibilisation o ye fɛnba de ye bi na jamana in kɔnɔ maliyɛnw mako bɛ kunnafoni yɛrɛ de la e yɛrɛ fɔnba aw ka baara bi na Mali bɛ crise min kɔnɔ bi na aw jɔyɔrɔ fanba de b'a la ka tɛmɛ mugu ni kisɛ kan parce que Mali yɛrɛ donna fɛn kɔnɔ fɛn min t'an ka fɛn ye fɛn min t'an ka kɛlɛ ye i y'a faamuya bon n bɛ bɔ kuma kɔnɔ nin yɔrɔ la sɔnna ma ayiwa honorable Jakite ɲininkali ye kelen ye fɛn min mana ɲɛ dɔn ka tɛmɛ ɲɛji kan bamananw ko ko ɲɛma ni tili ko n'a y'o kɔnɔ CNT la maa bɛ se k'a fɔ a dugulen sira aw kan ka ye o sira kan ka fara sango kan nka yala a ko nana nacogo jumɛn na bawo an bɛ fɛn minnu dɔn ni ɲɛnajɛ man ɲɛ kɛ ko a bɛ kɛ a don de nka ka kɛ tile kelen yan'a don cɛ a bɛ i n'a fɔ a karila kurula ni an ko ma ko anticipation aw b'a faamu cogo jumɛn. bon an bɛ ne bɛ information mun di mɔgɔw ka mun faamuya dɔrɔn an bɛ fɛn dɔ kɔnɔ bi n'an k'a ma ko Mali kura fɛn bɛɛ kura de Mali kura fana n'a ka yitaw don n'an k'a ma Mali kura n'a ka vision journée nationale de souveraineté retrouvée depuis kunu a daminɛra ni lancement kɛra ni conférence débat kɛra ni ko caman kɛra et puis an ka mun bila an kunna nin tɛ commémoration nin y'a journée fɔlɔ de jamanakuntigi ni a ka jɛrɛmaw kɛlen ka décision in ta ka journée in sigi sen kan ka tila ka o kɔfɛ ka tila ka jɛrɛ wɛrɛ kɛ ka décision wɛrɛ bɔ ka kɛ chemin payé ye ne bolo fête ko tɛ mais yɛrɛ ta ni yɛrɛ yira don ko don an yɛrɛ ta mun ta an tɛ fɛ ka yɛrɛ ta kɛ kulonko ye an bɛ yɛrɛ ta kɛ sira kan sira mɔgɔw k'a dɔn k'an bɛ baara de kɔnɔ et puis alerte de bɛ yen n'o ye a ye kuma dɔ fɔ le FDS force de défense et de sécurité bɛ wuli ka jɔ min na su ani tile mɔgɔw b'a dɔn ka daminɛ Kayi fo Kidal bɛɛ ɲɛ b'a la wuli ka jɔ min bɛ ka kɛ et ni journée in tɛ Bamakɔ journée ye dɛ journée c'est national programme bɔra o minnu programme épuisé la mais bi programme caman kɛra ministre fɛn o fɛn gouvernement kɔnɔ bi a bɛɛ bɛ région kɔnɔna la sensibilisation là comment faut que très important an ye segu ta ye bɔlɔlɔ voilà donc en réalité ne bolo fɛrɛ kɛnɛ ka ɲi k'a bɔ ka kulon kɔ ka tɛgɛrɛ fɔ mais Mali bɛ yɔrɔ min na bi an bɛ fɛ k'an ka jamana sécurité k'a assurer à 100%. Jamanatigi tɛ sunɔgɔ la o maa maa b'a kɛrɛfɛ a si tɛ sunɔgɔ y compris les membres du gouvernement et les membres du CNT mais mɔgɔw ka mission de tɛ kelen dɔw ta ye mugu ni kisɛ ka taa front kan les forces vives olu ta ye ka sensibilisation kɛ les partis politiques olu bɛ ka rôle jouer la mun fana ye CNT mɔgɔw fana n'o y'anw ye n'o ye honorable an fana bɛ ka rôle jouer a jouer la an bɛɛ ka laɲini parce que an bɛɛ de bɛ jɛ ka c'est ensemble qu'on fait le monde an bɛɛ ka laɲini o ye ka jamana in taa ɲɛ de donc en réalité n'anw ka mɛn ka tila k'o jamana in bɛɛ fara ɲɔgɔn kan fête de kɛ alors que an ka laɲini kunba ye mun ye an y'a sɔrɔ à 80% mais an m'a sɔrɔ à 100%. Nous de restaurer totalement la sécurité. Nous qu'on a fait là, c'est pour au moins sécuriser les Maliens et c'est pour des raisons d'État. N'a pas des raisons qu'on le donne. On a tout marqué fait bailler. Oui, n'est qu'à analyser. Mais c'est un mot fort qu'on aime bien. Mais ça continue toujours. Merci beaucoup. Merci. Alors, docteur, Cheikh Tidiane Sango. Mission d'appui à la refondation na e bɛ se ka mun fɔ an ye ale bi ko in mun ko maɲakana ginda ma se ka kɛ bi fɔ kununko tile kelen yan'a don cɛ. bon k'a fɔ ko a ma se ka kɛ bi tɛ dɛ dabɔ kama don a daminɛna kunun de bi b'a la o bɛ clôturer lundi n'Ala sɔnna ma n'o ye message de clôture o bɛ di lundi kunun ta
o daminɛna ni ɔkɔlidenw de ye komi bi décrétera ka chômer bon n'a chômera ka payer ɔkɔlidenw tɛna sɔrɔ classe kɔnɔ donc o de kama kunu an y'a daminɛ ni leçon modèle ye montée de couleur fɔlɔ de kɛra ka sɔrɔ ka leçon modèle kɛ ka sɔrɔ ka conférence de débat kɛ université la mais leçon modèle kɛra duguma école de la k'a daminɛ duguma école la ka taa bila fo cɛmancɛla la k'a daminɛ ka taa sanfɛla la sisan conférence de débat de kɛra ye ka hakilinaw falen falen souveraineté yɛrɛ kan souveraineté ye jumɛn ye mun b'a kɔnɔ a nafa ye jumɛn ye o de kɛra mais denmisɛnnin kun b'a fɔ denmisɛnnin ye bɔgɔ kɛnɛ de ye n'i y'a mɔ ka bila sira min kan a b'o de ta an ko mali kura taabolo ye jumɛn ye maliden kura ye jumɛn ye mɔgɔ min bɛ hakilina ɲɛnama de ta sisan kunun ko dɔw tun bɛ ka kɛ an yɛrɛ b'a dɔn olu kun man ɲi olu ka se ka dabila ka ɲɛsin ko kuraw ma minnu ka ɲi minnu bɛ jamana la taa ɲɛ donc o de kama an ko an tɛ ɲinɛ an ta kɛ tulonkɛ ye ten dɔrɔn k'an kɔ don parce que n'a kɛra tulonkɛ ye a ka ca ala fɛ n'a don sera mɔgɔw hakili bɛ tulonkɛ de u bɛ ɲinɛ u bɛ taa so an k'a kɛ ko ye ko n bɛ to mɔgɔw kɔnɔ ko ni mɔgɔw bɛ mɔn n'a ye u bɛ kɔrɔbaya n'a ye i n'a fɔ denmisɛnw yɛrɛ donc o de kama kunu an y'a daminɛ ni leçon modèle ka hakilina ka leçon misala di denmisɛnninw ma u y'a kalan an b'a dɔn a tor'u hakili la an bɛ dugawu de kɛ ala k'a t'u hakili la u ka mɔn n'a ye a b'an u yɛrɛ nafa sini ma o kɛra conférence débat fana kɛra université la université la olu comme olu ye école juru carinenw hakili carinenw ye olu mɔlen don dɔɔni olu ta kɛra misal olu ta kɛra barodalasigi ye u ye hakilinaw dɔw posé u ye ɲininkaliw kɛ fɛnw bɛɛ kɛra mɔgɔw ye hakilinaw falen falen a kɛra ten de bon bi ta fana dɔ bɛ ka kɛ bi aw yɛrɛ ye ministre bɛɛ bɛ région bɛɛ kɔnɔ i ko i ye Segu ta dɔrɔn de bɔlɔlɔ kan n'o tɛ hali Mopti fana ta bɛ bɔlɔlɔ kan donc dugu wɛrɛw bɛ yen olu ka dugu damadɔni ta misala la dɔrɔn tɛ dugu caman ta bɛ bɔlɔlɔ kan donc olu fana bɛ ministre bɛɛ taara bi bɛɛ bɛ région kɔnɔ bɛɛ bɛ ka conférence débat de animé yen nɔ yɛrɛya yɛrɛ ye jumɛn ka journée de souveraineté a nafa ye jumɛn ye a bɛ se ka mun se Mali yɛrɛ ma a bɛ nafa jumɛn se an ma bi ni sini donc olu de bɛ ka kɛ donc baara dabɔlen don a kama jamana yɛrɛ taabolo fɛ de an ye baara kɛ ta ka da Mali kura yɛrɛ hakilina kan n'Ala sɔnna ma ayiwa bɛɛ kɔni bɛ a kan ka fɔ bi Mali jamanaden bi yɛrɛ ye nin fanga in na maliden fanba ka sabu kɛ maliden furadama o ko fɛn min ma ko sentiment nationaliste ni o ye fasodenya a tɛ o ni tulonjɛ maliden yɛrɛ dɔn bɛ ni o de ye ka kɔrɔ o de nana ni nazaraw gɛnni ye kuma min n'a ma bɛn u yɛrɛw ma Modibo Keyita fɛ ka ni ye anw ni jamana tɔw sanga i b'a ye k'a fɔ an ka yɛrɛma hɔrɔnyaw tacogow ma kɛ kelen ye o b'a jira k'a fɔ maliden ti musalaka kɛ ni a ka yɛrɛma hɔrɔnya ye nka bi bonya min kun bɛ Mali jamana ka caman bɛ ka jira k'a fɔ bonya in bɛ ka segin malidenw ma ka sabu kɛ nin furanjɔrɔ fanga in maa ɲɛma ninnu ka taabolo ye yala ni janvier kalo tile 14 a bɛ se ka kɛ kalansen ye cogo jumɛn tiɲɛ don ka taa kalansow la ka taa fɔ tile 1 ni hakilina kun bɛ se ka ta min bɛ se ka to a bɛ se ka don ka kɛ kalansen ye denmisɛnninw mɔbaninw na u ka se ka wuli ni a ye ni kalansenw bɛ se ka kɛ a kan min bɛ se ka to ko in bɛ se ka fanga sɔrɔ yala o bɛ kɛ cogo jumɛn komi aw ye maakɔrɔw ye ka daminɛ Modibo kilew na ka na se bi ma a ye fɛn caman ye baaraw kun bɛ kɛ cogo min na jango fasoden ɲumanya yɛrɛ bɛ se ka timɛ jamana kɔnɔ nin n'a ɲɔgɔnna sira bɛ se ka labara cogo jumɛn Senali Bɛkɛyina Tarawele merci ni hakilina in faamuna ala ka mɛn hakilina ma faamuyala ne kɔni y'a faamuya kosɛbɛ komi n y'a fɔ n ka kuma daminɛ na n ko fasoden ɲuman dɔw bɛ jamana kɔnɔ i bɛ kɛwale yɛrɛ min ta ka sin jamana ma pour que jamana ka se ka taabolo ɲuman kɛ quoi i b'a sɔrɔ i bɛ blessé yɛrɛ u bi c'est à dire que régime yɛrɛ bi i ko k'i la min bi i décourager k'i fari faga i filɛ ka nin min fɔ nin ye ne bɛ min f'i ye o la ne yɛrɛ n bɛ kuma ni n yɛrɛ ye quoi parce que ne ye régime damadamanin kɛ ne démissionné na ka bɔ IDPM na j'étais trésorier à l'association ING j'ai rendu ma démission en 86 k'a di n ka député ma ala ka hinɛ a la Thierno Dembélé Assimi Dembélé tɔgɔ dalen bɛ Assimi min na o dɔgɔkɛ o de tun ye ne ka député ye ne ye n ka démission d'a ma ka na ko dɔw ɲɛɲini ka n'a y'a sɔrɔ citoyenneté yɛrɛ n'i k'i bɛ jamanadenya yɛrɛ kɛ bi na ni tiɲɛ yɛrɛ ye i bɛ sɔndiya min sɔrɔ i bɛ démissionner o kɛra IDPM ye i bɛ kɛ fanga na fama bidon ye donba de ye quoi fanga malidenw ladɔnniya quoi
domina ni douansan ni dɔgɔdɔmɔbili yɛlɛna bɔ mini kan n'a su cayara jamanaden ɲuman hami kosɔn parce que dabɔjira minnu b'a mɔbili kɔnɔ n'olu olu caman de sara nafolo de tun b'u kunna ne ye n ka mɔgɔ dɔ bila ka taa ko ɲɛɲini n yɛrɛ ka initiative personnelle la n y'a ci mɔgɔ min ma a tigi ye mɔgɔ dɔ ci ma ka na Bamakɔ yan a ko ma ko Sinɛli Bakena a ko denmisɛnnin minnu ye mini dun jadisiw tɛ dɛ u ye dɔw de bila ka mini dun o dugu denmisɛnnin minnu ye mini dun mobili benni c'est à dire que non seulement u ye mɔgɔw ka nafolo b'u kunna et puis u ka dugu la jeune kelen pe bɛ yen min ma sɔn ka fara u kan ka mini dun u y'o menacé ni saya ye donc an bɛn'o ci ma quoi i ka moyen ɲini o petini ta yɔrɔ la petini nana di ne ma Bamakɔ yan a y'a sɔrɔ ministre de la sécurité a fɔ ministre de la défense u ko ye Cɛnan Kulubali ye cɛman tɛ dɛ Cɛnan le vieux Cɛnan Kulubali n ye Cɛnan wele téléphone na parce que a bɛ n dɔn bon n ko ci dɔ bɛ n bolo n b'a ɲini fɛ i ka reçoit n k'a ci ɲɛf'i ɲɛna parce que ale saya de la i bɛ ka taara douansan ka taa cimetière la ka t'i jɔ fosse commune kunna ka dugawu kɛ su ye n ko Cɛnan ma bɔ n b'a fɔ i ka reçoit ci dɔ bɛ n bolo n bɛna f'i ye a ko Bakena n kan ka taa Faransi su in na ni nana n b'a f'i ye a nana a ma fɔ n ye n y'a wele a ye répond siɲɛ kelen a mɛn sa tuguni pewu citoyenneté la voilà n b'a fɛ i ka segin ka na citoyenneté in de kɔnɔ citoyenneté yɛrɛ bɛɛ u n'o de f'i ye o petini min nana comme ale banna ka participer mini donni na a sigi gɛlɛyara dugu la ne tun bɛ fɛ k'a fɔ ale ye jamanaden ɲuman de don parce que ale ma sɔn ka mini don a ka jamana dugukolo la minnu y'a don olu y'ale menacé sisan an ka cogoya ɲini ale la sisan ne ma se ka reçoit ministre fɛ a bɛ se ka kɛ degun dɔ y'a kɔni sɔrɔ fana o fana bɛ se ka merci mais ne obligé la ka petini bila ka taa Ghana k'a bamuso bila ka taa Niger hali n'u seginna n t'a kalama donc il faut que o la n ko jamanaden quoi des fois i bɛ blessé i ka amour personnel la citoyenneté yɛrɛ a soutenance kɔnɔna na donc n b'i dan o la fɔlɔ yanni kuma wɛrɛ ka se ma d'accord bon parce que an bɛ régime wɛrɛ de fana kɔnɔ ɔ ko minnu kɛra o fana kɔnɔ an bɛn'o fana ɲɛfɔ mɔgɔw ye n'Ala sɔnna voilà inchallah ayiwa Idrissa Kulibali bi bi in na ni hakilina kura in a bɛ se ka carin cogo jumɛn ka kɛ ni kura ye malidenw na hali bi k'u su ka kɛ fasoden ɲumanya wale ka hakaja an ka kalansow la kalandenw ka se ka wuli n'a ye o siraw bɛ se ka labara cogo jumɛn na ni e yɛrɛ ka hakilinaw ye fɛɛrɛw ye oui o sira kɔni ne yɛrɛ fɛ o tɛ k'a fɔ ko kɔnɔdimi de o ɲɛdimi de ye parce que mun na denmisɛnnin fɛn fɛn bɛ sisan san 12 la fɛn fɛn bɛ san 12 la sisan an bɛ se k'a fɔ o b'a numan a kini dɔ ka bɔ ɲɔgɔn na min kɛra nin y'a san 2 ye Mali tun bɛ cogo min ani bi bi in na Mali bɛ cogo min donc an ka kalansoba ɲɛmɔgɔ minisiriso ninnu u bɛ se k'a lajɛ ka fɛn dilan k'a bila kalanso ninnu na kabi denmisɛnninw b'a fɔ ko jardin d'enfant ka na se premier cycle ninnu ma a bɛ se ka kɛ montée des drapeaux ninnu dɔ sen fɛ k'u hakililajigin kɛ nin taabolo la donc fɛn de bɛ jira u la n y'o de fɔ kɔnɔdimi tɛ ɲɛdimi de don parce que n'i yɛrɛ y'a jateminɛ Asimila ka mɔgɔw nana cogo min jamana tun bɛ cogo min ani bi bi in na an bɛ cogo min walahi bɛɛ b'a dɔn k'a fɔ ko kɛra bɛɛ b'a dɔn donc o tasi bila ka se ka fɛn kɛ k'a jira depuis jardin d'enfant la denmisɛnninw fɛn bɛ se ka dilan i n'a fɔ appareil ni sugu dɔ n'o bɔra yen a bɛ se ka kɛ bon an ka récitation ninnu an ka dɔnkilida ninnu na école kɔnɔna na depuis i ka jardin d'enfant ka na se i ka premier cycle ninnu taabolo ma parce que matière ninnu kɔnɔna na dɔnkilidaw b'a la dessin b'a la o bɛɛ bɛ se ka kɛ cogoya ye ka se k'a dilan pour que a ka kɛ tasi bila ye a ka se ka maintenir ka se ka sauvegarder. D'accord, ok. Honorable, de façon scientifique, a bɛ se ka don maaw la cogo min laɲini kuma laɲini o de ye. Fɔnba merci. I ni ce.
i ka question yɛrɛ kɔnɔna la proposition b'a kɔnɔ n'o ye dajirali ye ne nin ko in bɛ se ka ta ba la cogo di ka a don an ka kalansenw fɛ pour que mɔgɔw bɛ se ka denw bɛ se ka kalan na bɛ se ka kɔrɔbaya n'a ye ko in base bi ko kelen dɔrɔn de souveraineté ye cɛmɛ patriotisme a bɛ daminɛ o la ka k'i yɛrɛ kɛ jamana fɛ aujourd'hui an bɛ yɔrɔ min na bi n'o ye furancɛ fanga n'o ye son excellence colonel Assimi Goïta a y'a yɛrɛ kalifa denmisɛnninw na seginna k'a kɛra bɛɛ ɲɛna a ko ni fanga in ɲɔngirila ka tiɲɛ ale kɔrɔ tɛ k'ale ma échoué kɔrɔ ko denmisɛnninw de échouera parce que a yɛrɛ y'a yɛrɛ o minɛn kɔnɔ an dun b'a dɔn sifin i ye ko dɔn cogo o cogo sijɛ ka ɲi kɛrɛfɛ k'i conseiller donc ne bolo an bɛɛ ka rôle kan ka kɛ mun ye o ye sensibilisation ye o ye ka proposition kɛ nous sommes un parlementaire ne wasabulon kɔnɔ mɔgɔw ye an bɛ se ka mun kɛ an bɛ se ka hakilina falenw kɛ ka sariyakisɛw ta k'a proposer ministre ye tɔgɔ mun na programme mun b'u bolo n'a fɔra o n'o y'u ka programme national ye n'u bɛ se ka fɛn minnu fara kan ka se ka denmisɛnninw tɔ ka fasodenya ka banquew la ani k'a wolo ani k'a cultiver u la parce que y'a ye pour que i bɛ se ka du yɛrɛ jɔ fo du ka diya i ye de o pour que i bɛ se ka jamana jɔ fo jamana ka diya i ye jamana in bɛ yɔrɔ min na bi i bɛ se k'a fɔ kɔnɔdimi tɛ ɲɛdimi bɛɛ ɲɛ b'a la o i bɛ se k'a fɔ de ko minnu bɛ k'a mara o ko man di n ye mais walahi i tɛ se k'a fɔ ko baara tɛ ka kɛ bɛɛ b'a dɔn baara bɛ ka kɛ hali ni bi journée in ye signal fort de k'a yɛrɛ jamanaden bɛɛ la k'a yɛrɛ Mali kɔnɔ Mali kɔ kan ko Mali ye don dɔ ta ni donba don n'a donna ko kɔnɔ ko nous sommes daminɛna ni mun ye a daminɛna ni montée de couleur ye docteur y'a fɔ cogo min na montée de couleur ye signification ba de ko ba don an ka jamana in tun kɔnɔ parce que n'o ye hymne national o de bɛ da ka drapeau yɛlɛ ne drapeau bɛ yɛlɛ fɔlɔ ne bɛ maaw tun dɔn ne fitini tun ne bɛ kasi de tellement a ka di n ye mais kelen tɛ o mɔgɔ joli bɛ jamana in kɔnɔ Mali tingu la Mali ka d'u ye donc n'an bɛ action baw ta an b'o action ninnu ta pour que u ka malidonya mun ka d'u ye ne da t'u fɛ ka kuma u ka to so kɔnɔ fierté k'a ni mun la k'a fɔ ah vraiment anw tɛ se ka kuma da t'anw fɛ ka kuma mais maa minnu b'an ɲɛma ninnu ye an b'a yɛrɛ ye ninnu na aujourd'hui n bɛ se ka nin kuma in kun cɛ ye mun ye k'a yira dɔrɔn nin journée in a ma diya malidenw dɔrɔn ye dɛ nin journée in diya bɛ Afrique bɛɛ ye maa o maa bɛ farafin histoire dɔn ne yanni ne kana don wasabulon kɔnɔ ne tun bɛ Ghana don ne ye Ghana denmisɛnninw ka président n'o ye CNJ Conseil national des jeunes du Mali au Ghana ne b'olu de ɲɛma donc n ye san 8 de kɛ n sigilen bɛ Ghana donc n bɛ kɔfɛla fana réalité dɔn alhamdulilayi dɔɔni donc a ye bi mɔgɔ bɛ ambassade la fête bɛ ka kɛ yɔrɔ o yɔrɔ n'o ye bi journée in ye mɔgɔ wɛrɛw de bɛ ka na ka na far'u kan qui ne sont pas des Maliens pour a tɛ kɛra fɔ Mali ye moi j'ai reçu aujourd'hui ne ye message de félicitations sɔrɔ n confrère panafricaniste la n'o ye UPJ mɔgɔw ye Union panafricaine de la jeunesse mais c'est plus 7 ou 8 messages différents à mun bɔra responsable la ka na pour nous féliciter donc ne kɔni bolo an fana ka na n da de minnu bɛ ka ci a ma comme félicitation an k'a bila bɔlɔlɔw sanfɛ an fana ka faamuyali ye mun ye an ka faamuyaliw partager de façon positive c'est-à-dire an ka bɔ critique ninnu kɔnɔ et qu'on an ka se ka proposition kɛ min bɛ se ka jamana jɔ parce que jamana bɛ jɔ ni hakili de ye quoi hakili fana mun bɛ se ka hakili fana la hakili fana o hakili ninnu bɛ se ka waleya o ye kodɔn de donc o fɛɛrɛw ka bɔ ka kodɔnw ɲini n'o ye recherche ye n'o sera ka dɔn ka denmisɛnninw labɛn u ka préparer o kama jamana bɛ jɔ systématiquement a jɔli a ma gɛlɛya yɛrɛ an b'o de sira kan et puis an bɛ Ala fo an bɛ Ala wele fana Ala k'an dɛmɛ hali bi voilà merci ayiwa docteur Sango e hakilina ta hali bi nin ko in na min bɛ se ka to nin ko in bɛ se ka ɲɛnamaya ka dankɛnɛmaya Mali jamana kɔnɔ n'a hakilina tɛ dɔwɛrɛ ye bamanankan na u bɛ kuma dɔ fɔ n'i ye ko kɛ sata la a bɛ sanaya kɔnɔ n'i ye ko kɛ mɔta la a bɛ mɔnaya o kɔnɔ donc Mali kura ko jɔbolo fɛ gouvernement fana y'o de faamu o de kama ko ka leçon modèle kɛ pour que ka to denmisɛnninw hakilina u ka mɔn n'a ye donc moi je pense qu'an b'o de pérenniser an b'o de matarafa leçon modèle ka to ka kɛ okɔlisow la ka denmisɛnninw kalan n'a ye okɔli dɔrɔn tɛ mɔgɔ kalan yɔrɔ ye hali mɔgɔw bɛ sɔrɔ yɔrɔ min na ka to ka jɛkulu fara ɲɔgɔn kan dɔɔni k'u jɛrɛ ka kalan k'olu kunna k'u kalan n'a ye faso kanu o ka k'u kunna yɛrɛya ye jumɛn ye o ka k'u kunna yɛrɛma hɔrɔnya ye jumɛn ye o ka k'u kunna fasodenya ye jumɛn ye fasoden ɲumanya ye jumɛn ye o ka k'u kunna donc gouvernement fana y'o faamu projet dɔw bɛ sen na hali commission dɔw sigira sen kan n'o ye baara dɔw kɛ ka tila ka gafe dɔw ta ka di ministre de la refondation yɛrɛ ma n'a y'a di gouvernement ma ça c'est éducation à la valeur n'o bɛ nin b'a yɛrɛ sɔrɔ kɔnɔ donc olu baaraw bɛ sen na gouvernement ye ko dɔ daminɛ pour que nin ko bɛ se ka to sen na an ka furancɛ fanga ɲɛma Assimi colonel Assimi Goïta a y'o de fɔ
ko fɛn 3 ale b'a ka ko bila o de kan o fɛn 3 ye jumɛn ye ça c'est le respect de la souveraineté du Mali a b'o bila fɛn bɛɛ ɲɛ filanan ça c'est la défense des intérêts vitaux des Maliens Maliens bɛ yɔrɔ o ka défend u ka intérêt k'a défend a b'o de bila fɛn bɛɛ ɲɛ ale yɛrɛ ta tɛ dɛ ale yɛrɛ kun tɛ dɛ jamanadenw ta a b'o bila fɛn bɛɛ ɲɛ sabanan o ye jumɛn ye ça c'est le respect des choix stratégiques et des partenaires opérés au Mali mɔgɔ mana an ja an n'o bi jɛ mɔgɔ mana an ja an n'o ti jɛ mais ni jɛya bɛ kɛ a bɛ kɛ jɛlenya de kan kunu jɛya ɲɔgɔnna tɛ ka n'a ka dugumana ka sanfɛla jɛlen to ka dugumana nɔgɔlen to o t'a la mɔgɔ misala de o ye jumɛn ye concours minnu kɛra fonction publique concours minnu kɛra bɛɛ y'a ye a kɛra jɛlenya kan o b'a yira ka kow taabolo bɛ kɛ o bɛ fasodenya kanu don mɔgɔ la o ye misaliya ye o de kama maliyɛn bɛ fan o fan sisan bɛɛ bɛ k'i disi gosi ni Mali ye maliyɛn bɛ fan o fan kɔfɛ kunun a tun bɛ cogo Modibo tile la a bɛ ka na ten maliyɛn bɛ fan o fan bonya bɛ d'i kan ka ye k'i ye maliyɛn dɔrɔn mɔgɔw b'i bonya mɔgɔ dama min bɛ an ka jamana yɛrɛ fɛn hali réseaux sociaux sanfɛ bɔlɔlɔ sanfɛ k'u tanu bɛɛ b'a ye k'a sɔrɔ maliyɛnw tɛ mɔgɔ dama b'u tanu gouvernement mana décision ta mɔgɔ dama b'a kɔkɔrɔma don k'a sɔrɔ maliyɛn tɛ o de ka ca maliyɛn bɛɛ fana de y'i fara ɲɔgɔn kan k'a ye ninnu bɛ ka ko kɛ jɛlenya la o de kama maliyɛn bɛɛ fana b'u kɔ n'o ye transition mɔgɔw ye c'est l'occasion pour moi k'u fana fo k'u wale ɲuman dɔn u bɛ ka baara kɛ cogo min na baara taabolo ka ɲi u k'u cɛsiri an b'u fo bi an b'u wale ɲuman dɔn donc ka tila k'a fɔ fana yɛrɛya in pour que den a ka se ka ɲɛnɛmaya ka taa k'a kɛ san o san ka se ka ɲɛnɛmaya san o san ko kura ka fara kan k'a yanga bonya ka taa o bɛ dépend maliyɛnw na bɛɛ ka jɛ k'i tɛgɛ di ɲɔgɔn ma bɛɛ ka jɛ k'i ŋaniya kɛ kelen ye kɔnɔkulu jɛlen de bɛ bi fɔ o de bɛ se ka tɔ ɲɛnɛmaya sinon hali n'a ye denmisɛnninw kalan a la bɔgɔkɛnɛw don k'u mɔn n'a ye mais ni bɛɛ ma fara ɲɔgɔn kan a tɛ ɲɛnabɔ bɛɛ ka fara ɲɔgɔn kan o de b'a tɔ sinsin n'Ala sɔnna ayiwa an bɛ segin ka na ko min y'a to don in yɛrɛ nana o ye ɲangi ye CEDEAO ka ɲangi UEMOA ka ɲangi bi ɲangi wulila nka don in bɛ ka ɲɛnamaya o tuma na fɔɲɔgɔnkɔw minnu kun bɛ an n'u ni ɲɔgɔn cɛ yala ka nin don in ɲɛnamayali to sen na cogoya dɔ de don Mali jamana ɲɛmaaw fɛ k'a jira u la ka fɔ hali bi ko in min kɛra n'a ma bɛn an mɔ yala a tɛna degun don cɛbɛnni na ani CEDEAO cɛ ani an jɛɲɔgɔnkɔrɔw fɛnɛ cɛ ni o ye nazarala jamanaw ye ni u ɲɛkun ye Faransi jamana ye ni ka nin don in ɲɛnamayali to sen na a tɛ kɛ i n'a fɔ ɲagaralabɔ wa ni kuma in bɛ faamu Sina ni Bakayina Traoré. Bon vraiment fɔ n b'a i ka nin question in ka ɲi mais ne ka faamuyali la n b'a daminɛ CEDEAO la fɔlɔ CEDEAO tun bɛ fɛn dɔ de kɔnɔ anw ka ko la caman tun b'a kɔnɔ o kun seko tɛ quoi donc an ka nin journée ɲɛnamayali a man ka kɛ CEDEAO fɛ kɛlɛtigɛ ye a man ka k'u fɛ ɲagaralabɔ ye parce que officiellement CEDEAO mɔgɔ caman tilala k'an ka ɲɛmɔgɔw wele dugu la o kɛnɛ kan ka kuma n'u ye ka dɔn k'a fɔ i bɛ kɛ jɛkulu dɔ kɔnɔ jɛkulu bɛ hakilila dɔ ta k'a sɔrɔ i seko tɛ mais i jagoyalen don ka participer jɛkulu fɛ quoi est ce que i y'a faamuya dɔw ta kun y'o ye o prévu nana donc yɔrɔ caman na donc nin journée ɲɛnamayali a kan k'a dɔn minnu kun ka ŋaniya kun ye k'a fɔ ko an man kan ka ɲange a bɛ kɛ olu bolo nisɔndiya ye olu de dun y'u ka mɔgɔ yɛrɛ majorité ye bi bi in na an bɛ minnu kalama bon Faransi fana Faransi bɛ anw dɔn ka tɛmɛ a ka colonie bɛɛ kan a ka colonie bɛɛ hali Algérie min ka indépendance taara ni marifakisɛ ye ka tɛmɛ anw kan Faransi bɛ Mali dɔn ka tɛmɛ a ka mara bɛɛ kan Maliyɛnw y'u ka maliyɛn kɔrɔlen tɛmɛlenw ka taabolo de jira parce que Modibo Keyita ka révolution in kɔnɔna na don dɔ kɛra Mali musow y'u ka sanu di Mali mɔgɔw y'u ka nafolow di Mali ko la o kɛra yan nɔ n bɛna min f'i ye Modibo ka wagati la komi ɲɔgɔnna ma kɛ Modibo ka wagati bɛɛ kɔnɔ hali sini tubabuw bɛ fɛn da o sen nɔ kan école maîtrise dɔ ye kɔnɔ da a ka écoleden na Modibo tile la Modibo ye ka avion spécial wulila ka taa n'a ye Kidali yanni jugement ka kɛ ka taa datugu ka taa n'a ye yanni jugement ka kɛ ko ka taa n'a ye
constitution ma sɔrɔ Kidali k'avion ni mɔgɔ kelen ye k'amu kɛra fo ka taa ale ka tile ban mɛtiri t'a ɲɛ don a ka école c'est à dire que fo ka jamana ka jɔ a jɔyɔrɔ la de quoi ni min lajɛ nin a b'an ka sɛbɛko de jira n'an sera ka a sauvegarder kuma fɔli da la o t'a ye dɛ fɛn dɔ bɛ yen nɔ parce que mɔnifin n'i kɛra mɔgɔ lankolon ye e ka vie ka nɔgɔn mais n'a fɔra k'i kɛra mɔgɔ sɛbɛ ye juru de donn'i kana o parce que a man di e ye bilen a ka fɔ k'i kɛra mɔgɔ lankolon ye donc pour que ka mɔgɔ sɛbɛya in garder o ye cɛsiri de ye sinon n'i tɛ fɔli da la ten ka journée dɔ fɛ a kama c'est très bien mais Faransi wo CEDEAO wo o bɛɛ b'a dɔn ko Maliden ye mɔgɔ façon min ye ni sisan tɛ hali ni Maliden ni mɔgɔ wɛrɛw nana extérieur la n'a fɔra k'i bɔ Mali la dɔrɔn i tun b'a ye i ka ko tun bɛ k'a damana ko de ye quoi est-ce que i y'a faamuya Maliden yɛrɛ kɔni kɛra tano sisan de o a tiɲɛna sisan de sisan de subhanalayi mais i ka question in kɔnɔ ni min kɔni f'i ye Faransi wo CEDEAO wo u b'a dɔn ko ɲagalabɔ tɛ dɛ u b'a dɔn ko an ɲɛsinnen bɛ fɛn dɔ de ma an bɛ fɛ ka min instaurer an denw ni an mɔdenw hakili la cɛmancɛ mɔgɔw échouera min na pour que labanna mɔgɔw ka se k'o ta ka yɛlɛn quoi. D'accord. Ayiwa Idrissa Kulubali Sinali Bagayina Tarawele ko ɲagalabɔ tɛ nka minnu bɛ Mali jamana dɔn ni o ye CEDEAO ye ka taa se Faransi jamana ma u b'a dɔn k'a fɔ nin ye Maliden yɛrɛ laada ye nin jogo kɔrɔnin ye Maliden yɛrɛ cogoya kɔrɔnin ye ɲagalabɔ tɛ e bɛ se ka mun bɔ o rɔ. Bon monsieur Fomba ne kɔni fɛ hali n'a kɛra ɲagalabɔ ye o ko sɔrɔ o sɔrɔ yɛrɛkun sɔrɔ de ɲɔgɔn tɛ mɔgɔninfin i y'i sɔrɔ o sɔrɔ kɛ yɛrɛkun sɔrɔ ɲɔgɔn tɛ dɛ ni a b'a ye sisan Assimi le président de la transition a ka V la a ye kuma dɔ fɔ bamanankan na o ye jumɛn ye c'est très grave parce que CEDEAO filɛ nin ye CEDEAO yɛrɛ coquille dɔ de don foroko dɔ de don min tɛ ka a ka kɛnɛ kan ɲɛ yɛrɛ de jira a ka jamanadenw na parce que CEDEAO kɔnɔ décision yɛrɛ min bɛ ta CEDEAO yɛrɛ ɲɛmɔgɔ minnu b'a cɛla ka décision ta u yɛrɛ sagola taa caman décision tali ye an y'o bɛɛ ye kɛnɛ kan an ka Mali ko ni kɛlɛ la ka bɔ yen président de la transition Assimi Goïta a ko kɔsɛ na ni a bɛɛ y'a mɛn télé la k'i bɛ se k'a jateminɛ mɔgɔ dɔ de bɛ bɔ kɔfɛ a bɛ na 1 milliard 2 milliards a bɛ na o marché traité ka bɔ ka taa n'o nafolo ye kɔfɛ u mɔgɔ fila ni ɲɔgɔn cɛ a nafolo bɛɛ bɛ taa kɔfɛ mun de bɛ nana n'o ye bon sisan ni a y'a jira k'a fɔ u nana kɛwale kɛ ka u sen da o bɛɛ kan embargo nin kɛra fo ka taa ban maliyɛn jumɛn y'a ye k'i ka sara tigɛra a ma kɛ de deux certes an dafɛ jamana dɔ bɛ yen minnu y'u ka frontière datugu dɔw ta dayɛlɛ a jara a ma ja olu ta dayɛlɛ souveraineté bi bi na k'a fɔ de ko dala kuma don dala kuma tɛ dɛ n y'o de fɔ walahi ɲɛdimi de don kɔnɔdimi tɛ dɛ est ce que mun na Mali yɛrɛ kɔnɔ bi bi na n'i kun kɛra masakɛ yɛrɛ ye cogo si la e kun tɛ se ka wuli ka taa i sagola kɛlɛkɛminɛn san ka na non a bɛ dicté kunna de bon n b'i f'i ɲɛna bi a ka ja mɔgɔ a kana ja mɔgɔ ye o Mali armée bɛ se ka survoler bi ka taa Mali territoire bɛɛ ka bi ka taa ka segin ça c'est clair. o ye souveraineté dɔ ye. merci souveraineté tɛ se ka tɛmɛ o kan mais fɔlɔfɔlɔ la ala ma mɛ a tɛ tɛmɛ san 2 san 3 pour que an ka bɔ yan ka taa yɔrɔ dɔ la i k'i kun bɛ wari de kɛ bɔrɛ kɔnɔ ka taa di mɔgɔ sugu dɔ ma groupe dɔ ma pour que i ka se ka taa o yɔrɔ la ka t'i ka baara kɛ ka segin mais bi bi na Mali faamaw l'armée malienne qui monte en puissance c'est-à-dire o kɔni ye ɲɛdimi yɛrɛ yɛrɛ de ye o ɲɛdimi yɛrɛ donc CEDEAO UEMOA o bɛ ka ɲangata min ta ka da Mali kan u bɛ tila k'a ɲangata sɔrɔ o fɛn min na u sɔrɔ u bɛ ɲinɛ Mali kɔ pewu parce que a tɛ se ka faamuya cogo si a tɛ se ka ku maliyɛnw fɛ CEDEAO filɛ nin ye a wolola Mali kɔnɔ de a wolola Mali den de don Mali y'a fɛn bɛɛ dilan fo bi ni mɔgɔ min b'a kalama mais comment se fait-il que i ka fɛn dilan i ka fɛn wolo olu bɛ se ka na ko bayɛlɛma i kɔ kan k'u bɛna ɲangata ta ka dafiri e kan hein tout ça ko parce que Assimi la transition là bɛnkan ma bɔ a sira fɛ tout ça ko parce que bɛnkan ma bɔ a sira fɛ alors bɛnkan ma bɔ a sira fɛ bɛnkan ma bɔ a sira fɛ o n y'o de fɔ sɔrɔ o sɔrɔ yɛrɛkun sɔrɔ ɲɔgɔn tɛ dɛ ni kɛlɛ nin an kɔni an b'a kɛ de an b'a kɛ CEDEAO yi fɛn fɛn kɛ o
a kɛra ɲagarita bɔ a jar'o ye k'a fama cogo min ka t'o fɛ sira fɛ an kɔni an tɛ nin bila an tɛ nin bila dɛ maliyɛn bɛɛ de bɛnkan don tu sais que entre parenthèse nin dɔ la quoi tubabu yɛrɛw ka fɛngɛ dɔ bɛ yen ko Frédéric Epec u nana ka na enquête dɔ kɛ kɔsana Mali la ka taa u y'a ye k'a fɔ 95% des Maliens u bɛɛ bɛ transition nin kɔ o tɛ nkalon ye donc an ka souveraineté nin an bɛ k'a fɔ an da la cogo min a kɛwale bɛ ka kɛ de a diyara mɔgɔ ye o a kɛwale bɛ kɛ non le tout n'est pas rose c'est-à-dire c'est-à-dire sira o sira gɛlɛya bɛ yen i bɛ nɔgɔya sira sɔrɔ merci n bɛ bɔ kuma kɔnɔ ayiwa Jakite ko in CEDEAO ɲangi wulila anw bɛ ka a don ɲɛnamaya hali bi yala a tɛna fɔ ɲari labɔ bon Fɔnba ne bɛ se ka mun sɔrɔ k'a fɔ ne maa o maa y'a miiri ko ɲagari labɔ dɔ k'a ko ye ne mun y'a miiri fɛnɛ ko ɲagari labɔ tɛ fɛnɛ alhamdulillah bi don in ma wolo ko a ka di Mali ye k'a wolo sabu dɔ de y'a wolo baga kɛra Mali ma de parce que bin kɛra kan ni sanction mun ye c'était vraiment notoire diɲɛ bɛɛ y'a ye donc sanction kɔfɛ n'a sɔrɔ malidenw tun ma wuli k'u jɔ u jɔyɔrɔ k'u yɛrɛ ta kɛ an tun tɛ se k'an yɛrɛ sɔrɔ yɔrɔ la bi mɔgɔw bɛ ko dɔ mɔgɔw ka fɛn dɔ faamuya quoi n'i nana kungo kɔnɔ n'i bɛ yiri tigɛ i b'a daminɛ si la mɔgɔw k'a dɔn jiri tɔ bɛɛ b'i yɛrɛ ɲini bɛɛ b'i yɛrɛ ɲini mɔgɔw k'a dɔn ko minnu filɛ an kula ninnu tɛ ce ne sont pas des peureux k'a fɔ k'an mun filɛ fanga la bi k'an ye maa ye maa mun bɛ siran non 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 an bɛ se ka bonya de kɛ asi m'o yɛrɛ diɲɛ bɛɛ la o ne bɛ se k'a sɛbɛntiya ne bɛ se k'a seereya Mali kɔnɔ denmisɛnnin na sommet fɔlɔ kɛra maa mun ɲɛna a kɛra ma don kɔnɔna la mais ne de mɔgɔw labɔ ka taa jamanatigi kunbɛn a sɔrɔ bi hôtel la n y'a ye don fɔlɔ min na n ko dɔn ma don n ko ne daminɛ ni cɛ in na n ka tugu a kɔ c'est-à-dire ninnu mana n'u yɛrɛ ye quoi mɔgɔw k'a faamuya c'est-à-dire degun ni tɔɔrɔ tun bonyana kojugu donc u wulila ka na n'a sɔrɔ réellement n'a sɔrɔ ninnu tun kunkolo tun k'a da la n'a fɔra ko cɛw tun tɛ k'u tɛ tiɲɛ kan walahi nin bɛɛ don in tun t'u sɔrɔ fanga la hali marifa tun bolo Maliyɛn tɛ siran marifa ɲɛ o an b'o sɛbɛn ko bila Maliyɛn tɛ siran marifa ɲɛ dɛ mais n'i y'a ye Maliyɛnw bɛ yen bi marifa ko tɛ ni fanga in ka jugu ni démocratie fanga ye alhamdulillah bi parce que u ma mɔgɔ si kurun k'i minɛ bɛɛ tugu b'u kɔ mɔgɔw tɛ ka tugu o fɛn bɛ ka d'u ma mɔgɔw bɛ ka tugu parce que u bɛ ka kɛlɛ min kɛ o kɛlɛ in de ye tiɲɛ ye jamanatigi a ka par rapport à ces trois axes là docteur ye mun fɔ a bɛɛ bɛ souveraineté de kɔnɔna la o i y'a mɛn jamana bɛ se k'a fɔ k'i bɛ taa di CEDEAO la k'e ye CEDEAO membre ye f'i ka kɛ jamana ye fɔlɔ dɛ ne e tɛ exister en tant que pays e bɛna don CEDEAO la i bɛna mun de fɔ ka gɛlɛn CEDEAO mun de Mali ye wulikajɔba kɛ a dilanni na n'a sigili sen kan o se ka k'a bɛna Mali intimider o ka Mali bagabaga non o bɛ se ka Mali bagabaga dalu jumɛn a se ka Mali bagabaga n'an tun sɔnna ni bagabagali ma la ni ère fɔlɔ ninnu na n'an tun ye ni bagabagali ka sɔn ma bi an tun bɛ yɔrɔ min na an tɛ kɛ yen anw mun bɛ yen n'anw bɛ Mali kɔfɛ anw tɛ se ka voyager cogo min an diya ne bɛ voyager Mali kɔfɛ n bɛ n ka Mali drapeau de dɔn ka taama n'a ye parce que n bɛ taa yɔrɔ la les gens me regardent avec fierté avec respect o respect ma di ne ma parce que ko n ye cɛ ye parce que ko n bɛ se ko la ko o respect dira ne ma parce que maa minnu b'an kunna bi n'u bɛ ka mara ɲɛma u jɔr'u jɔyɔrɔ la u b'o de fɔ n'Ala bɛ du ladiya dutigi ɲuman de d'u ma jamana n'Ala bɛ jamana ladiya a bɛ jamana ɲuman de d'i ma e m'a mɛn ko jamanadenw jogo bɛ refléter jamanatigi la i y'a ye bi an bɛ yɔrɔ min na bi maliyɛnw bilama bɛɛ kɛ hali maa jugu kɛra maa ɲuman ye jamanatigi jogo y'a kɛ dɛ parce que n'a sɔrɔ maa mun tun don n'a sɔrɔ ko mɔgɔ jugu tun don ou bien fasoden jugu tun don walahi san tun b'a sɔrɔ o fasoden kelen b'a kɔrɔ b'u ko baara kelen de kɛ ka jamana to ka jamana feere donc ne bɛ mɔgɔw ka mun faamuya n'o y'ale CNT kɔnɔna ye n'an ka ɲɛmɔgɔ n'o ye Malick Diaw ye a politique dɔ bila sur place an b'a fɔ o ma ko diplomatie parlementaire Mali ni bɛɛ tɛ kɛlɛ la o Mali y'o de fɔ le Mali est un pays très ouvert Mali dalen bɛ ni bɛɛ ye mais par rapport au choix stratégique des partenaires n'o ye an minnu bɛ jɛ ka kow kɛ an b'olu fana choisir o fana se b'an ye en tant que état souverain o an ye jamana de ye o an bɛ ka don minnu fɔ Amérique ye jamana ye cogo min na France ye jamana ye cogo min na Mali fana ye jamana de ten donc en réalité o jamanatigiya o jamana o kɛra jamana ye cogo min na i y'a ye kɛ jamana bɛ se ka fɔ fana fo ka souveraineté fana ka respecter de donc o bɛ respecter cogo de bɛ dépend o yɛrɛ ka wuli ka jɔw la ni an tun ye mɔgɔw to yen dɔ ye kuma dɔ fɔ a kuma kɔnɔ qui est extrêmement important aujourd'hui n'i y'a ye on parle de la montée en puissance de l'armée malienne n'o y'an ka kɛlɛkɛcɛw u bɛ ka wuli fan bɛɛ u bɛ ka kɛlɛ kɛ fan bɛɛ u sɛn'u damayira la parce que maa minnu bɛ ka kɛlɛ ninnu dicter maa minnu bɛ ka kɛlɛ ninnu orienter politiquement u tɛ ka kɛ ni ŋaniya juguya ye k'an bɛ k'u kɔnɔ dayɛlɛ ni minnu b'an kunna bi Bamako tɛ koyi u tun bɛ kɛlɛyɔrɔ la u tun bɛ kɛlɛyɔrɔ la koyi u bɔra kɛlɛyɔrɔ la ka na bila an kunna donc réalité mun bɛ yen an b'a dɔn c'est-à-dire souvent maa minnu bɛ Bamako yan n'u bolo ko Mali dan ye Bamako o fana k'a faamuya ko Mali ka bon kojugu n'i taamara ka bɔ yan ka se dɔrɔn Segu an kɔrɔ ka bɔ Segu ka se Mopti avant d'arriver en Douaza Tombouctou i b'a ye Mali duguba de bon n'e ko ko e kelen ka hakɛ parce que e m'i tani sɔrɔ
parce que degré tani la depuis que Mali bangé depuis que bangé ka don politique que bangé ka don société civile ko degré tani la e ma se ko soro e ko ko Mali be fon fe ke ba saboter i ba fa soro nyama de depuis à toi de i ba soro nyama parce que Mali ko de on est prêt quand il bakun sacrifier ka ni sacrifier pour que jamana me se kata ne ko mbolo yakar la botte mukerite ne bolo yere tani yere ma horoya de son jado ka yere djebela na soro farafina ni fere le son bas de ka de CDO ma parce que Mali est CDO corriger ka éduquer dans sa propre politique c'est-à-dire que na son ni kera nyemoy ni kera kuntigi ke kantigi ni kera nyamay kana so mare ki manipuler kera fa ka intérêt kama c'est extrêmement important ika intérêt collectif ni a privilégié diaro jamana tigo jamana tiki mao malium entrepreneur di ne bi ka intérêt collectif de keleke ka primer wallahi ala bi la fiya di ma kono mais mao mako ka ereta ashima sanu mamalo wa ashite sanu temalo président jamana président mandat kono ou jamana mara mandat kono o fitini jamana chire kono la transition va finir là sera l'avaroma mais le Mali va rester mais pour que Mali puisse la fiya vie avec dépend transition avec bara munu ke fanga bara munu ke jeri te suma nenga fanga kisay ni bon pour que avec confiance ma munu no politique mo ye ou bena bara ke Mali ka relation économique à 200% ne ko ntumbolo odi donc on est que fait Reina afamuna wati fene bakata docteur Cheikh Tidiane Sango e fene biseka mumvara ninga kaye kafo nyangi wulila CEDEAO koni ni anje degunde blenga meka do nyanamaya nyar la bodo wa wali kire halibi kurude be kurudo de jirato do anu che halibi wa nyakar la bote me jamana jodo parce que anya famu ka fo CEDEAO kuma ka kuma mki ayre ka kuma te bamana na bu kuma do fo ku mo ko kana fronto duni mo dai ma anya famu CEDEAO fronto do e fronto duni CEDEAO dai ko dung mankan manga ke o de kama bingira malika parce que ali CEDEAO shara yara ta yira ka fo ni shara kun kata malika ma ni nyangili ka ke malika amara ke jamana ba CEDEAO la ni nyangili kuma ta shikama o nyangili tu ka shara kono u bora shara kono donc mo wéré do blala yira ka kelete donc anta te nyangili anta te nyakar la boy mais anta e jamana joy o de kama ngamba do nyana maya adabo kundo jamana do nga fo do no temena parce que Mali inte bi Mali depuis kunu Mali do ko bi kunu Mali bado donc démission woro bi na on fana kofe ngo woro fana bi no lu kofe jiodi tanye mbiko boy mana boy gerebe gere giodi wa Mali fana odi dobi boy dobe gere mais aka do nga fo ni kumana ni gera ni wakati la ni plala senga ore ka usakola bibi na kuma damne anga chokoroba yare idatu moro ko kula maintenant ma lakali abi don to godi na kuma nyana ma abi don to godi ore ka man fana ben ke ka nyana ma ya mo ko do Mali sera ka jo asenga to godi adaba ko yodi kabita ka ado nyana ma ya sono nyakar la bote aba permettre munu minan ko folu fana be dusu reta mu nga juguni ni kasika Mali jo be daba ko Mali joli kodi noto bashi fo ita ko aya anga kuma fene dafara bawo sanga toy woro dromi woro ngono ami kuma dafa kuma o ke ka kene kunje ama damna wa choro bala sinali bagay na trawre kuma kunje kuma dakuru nya damado bon dakuru damado kuma kunje kuma ngutala ka fo ersira sino nga gelma ngana plateau inga komi fisson kuma do fo ça veut dire que mon fille anga ka nyere quoi akana ka kuma yi ne tara commissariat la kata moto accidenté lu lagi nya soro moto accidenté keme o keme bi konon tombe défaut de rétroviseur ntara ministre des transports no fait kata document do yemulo façon de quoi fanga gira mo la ka men façon de ira quoi parce que accident fo mbi ngake o ka kasike ko publicité ke ntara nya ministre des transports nya wele aya nya fa ngunda na fe chifla la aya ka segal wele kana ana ka conseil do bon madame le ministre mina mi fi ni dona malla ibi sariya labatu baliya folo mi anga jamana kono rétroviseur boliye moto la ita idne fanchini malite sariya lagosi danedo ngaba ibi kan mi fo casque ko ni casque do ka so rétroviseur tira ire de ke ire bla accident kono
parce que tu kɛrɛfɛ la ye n'i tɛ kɔnɔba foyi ye min b'o kɛ n ko donc a bɛ fɛn o fɛn kɛ a ye rétroviseur de exiger wari ti don a la a bɔlen don ka bila so kɔnɔ a tila k'a dabiri moto da la n k'o ye kelen ye n ko filanan malidenw t'u ka infraction dɔn barème min ni mɔgɔw kan ka infraction sara la n'i minɛna ɲangili la i ye fɛn jeni kan ka nin de sara n ko malidenw t'a dɔn n ko madame wagati min na i bɛ ka tile la ni Kulubali ko mɔgɔ o mɔgɔ n'i bɛ infraction sara k'i k'a reçu minɛ n k'o wagati infraction fila bɔra min tɛ ɲuman ye n taara n'a saba bɛɛ ye n bolo barème normal min b'an vigueur n'o kɛra ATT clair n'a ma abrogé n taara n'o ye n bolo ka taa ni kolon fila min bɔra ka taa n'o ye n bolo o kɛ n bɛ ka wari caya la pour que ni polisiw y'i minɛ n'u ye file fiyɛ na n'i k'i ko bɛ reçu minɛ u b'o o barème kolon de bɔ wari min bɔra a ka ca a b'i encouragé ka sirafɛn d'u ma n ko donc barème normal filɛ nin a b'a kɛ ala kama a ka nin publier maliyɛn bɛɛ k'a dɔn parce que an ka taa ni concret ye quoi maliyɛn bɛɛ k'a dɔn ni minɛna infraction la n kan ka nin de sara mɔgɔw t'u ka infraction dɔn a kɛ n bɛ sababu ye bɛnkan bɛ situation kan fan bɛɛ fɛ donc ne ka kuma laban kɔni ye min ye dɔrɔn gouvernement mɔgɔw ka baara kɛ ni sɛbɛ ye quoi yanni ka kasike ko yanni ka mɔgɔ bentɔ sauver quoi fɛn b'a bali ka ben o kɛ quoi dépôt de rétroviseur ni Mali tɛ i t'a yɔrɔ si dugalen min don moto la n'a cira n'i ye moto boli i yɛrɛ i ye assassiné de ye parce que i bɛ fɛn la dɔrɔn k'i bɛ fara dɔrɔn dɔ b'i kɛrɛfɛ o b'i ta mɔnɛ parce que i t'i kɔfɛla la donc ne ka kuma laban min ye n'u bɛ fɛ ka jamana jeunesse mɔgɔw sauver u ka ne ka mankan k'a fɔ d'ici le 25 janvier mɔgɔ n'i bɛ ka rétroviseur don i ka moto la i bɛ infraction sara mais a ko k'ale kɛlen bɛ ka politique min kɛ sisan ale bɛna taa ni kasike ko ye conseil des ministres la ani permis ni plaque n ko bɛɛ waribɔ ko de ye mais résultat ye waribɔ t'o la koyi voilà a faamuna ayiwa Kulubali Idrissa kuma dafa teliya la bon waati y'an dan dege mɔgɔ ba ok vraiment je suis très content pour que se ka n kɔrɔkɛ ka kuma dafa a ye kuma ɲɛnamaba dɔ de fɔ nin ye rétroviseur ko ye tiɲɛ ye circulation la mais vitesse vous savez c'est très important i kasigi don cogo o cogo i bɛ ka moto boli vitesse la i tɛ se k'a maîtriser o ma nɔgɔn dɛ n'i taara dɔɔni i bɛ se wagati ni rétroviseur fana b'a la o ka ɲi n bɛ tɛmɛ yen mais maintenant n bɛ fɔ ka fɛn dɔ de fɔ vraiment maliyɛn bɛɛ k'a bila i hakili la non wallahi o ye jumɛn ye vous savez que Sanogo ye ka coup d'état waati coup d'état in kɛlɛ est ce que a y'a ye diɲɛ bɛɛ kɔnɔ min ɲɔgɔn ma deli ka kɛ jamana ye o de kɛra Mali ye o ye jumɛn ye les forces internationales la jamana wɛrɛw ka bɛɛ de bolila ka na Mali kɔnɔ k'an bɛɛ bɛ Mali dɛmɛ ko le Mali indivisible u bɛɛ de kunko ten a bɛɛ mais a ɲɔgɔnnaw kɛra jamanaw la an y'a ye u y'a jamanaw cɛci u y'a sarada k'a cɛci bɛɛ b'i ta ta mais Mali kɔnɔ de an y'a ye bɛɛ de nana bɛɛ bɛnna kan kelen de kan le Mali est indivisible c'est pour dire que mɔgɔ i kɛra fasoden ɲuman ko fasoden jugu non jamana ni an ka Mali dugukolo barika de b'a la a diyara mɔgɔ min ye i ka kɛ transition nin fɛ i k'a dɛmɛ c'est-à-dire ni ala ye tile min bɔ i ka k'a fɛ e tɛ se ka tile sama ka jigin cogo si la wallahi je rends hommage au président Assimi Goïta k'a fɔ a bɛ sira min kan a ka taa n'a sira ye Choguel Kokala Maïga vraiment un patriote il est à saluer et à encourager maintenant je reviens à Sentinelle Malikoura. Ça va vous mincer rapidement. Parce que vraiment, c'est très clair. Le mouvement Sentinelle Malikoura, où c'est vraiment une salutation spéciale. Folie Krengrene, qu'a fait Dr. Djire Mohamed. Dr. Mohamed Kassim Djire. Vraiment, Alaka Chini Kanada, Sentinelle Malikoura, Alaka Tafanga Damo. Et le Mali uni prospère. Vraiment. Merci. Kulubali. Merci. Ayiwa, honorable. Ndakurunya damado teliala. Ne bɛ bɔ kuma la ka tasibila ni foli se maliyɛn bɛɛ ma nin waati in kɔnɔ maa minnu ka maaw bɔnɛna kabini crise in daminɛ fo k'a bila bi la an bɛ dugawu kɛ ala ka hinɛ u la ala ka yafa k'u ma anw yɛrɛ min ɲɛnamaya la an ka ɲɔgɔn sen bila an ka ɲɔgɔn tɛgɛ minɛ c'est très important ni Mali in cira taayɔrɔ t'aw la dɛ ne fa ye maliyɛn n ba ye maliyɛn moi j'ai pas de nationalité Mali la bɛɛ ka dénominateur commun ye donc an bɛ se ka fɛn o fɛn kɛ o ye ka ɲɔgɔn tɛgɛ minɛ ka Mali in jɔ de transition in waati de jɛnatigɛ la ala yɛrɛ ko k'ale bɛ sɔn mɔgɔ ye maa min sabali patience bɛ maa min na vraiment mɔgɔw ka ɲɔgɔn tɛgɛ minɛ an ka transition accompagner jusqu'au bon port n'an ma ɲɔgɔn tɛgɛ minɛ ka transition accompagner jusqu'au bon port an bɛ fɛn o fɛn laɲini a tɛ se ka sɔrɔ ne kɔni b'o de fɔ mɔgɔw ka furuku ka bɔ o kɔnɔ ka Mali lajɛ
les membres du gouvernement kɛmɛ k'u tɛgɛ dayɛlɛ bɛɛ ye wele bilalen bɛ bɛɛ ma an yɛrɛ minnu bɛ CNT kɔnɔ anw ta ma dogo mɔgɔ la anw bɛ bɔlɔn fɛ an bɛ fan bɛɛ an bɛ ka kuma ni bɛɛ ye ne yɛrɛ ka page kan n y'a fɔ bɛɛ ye ni mɔgɔ mɔgɔ bɛ yen ko proposition de b'i bolo pour que ka se ka jamana in jɔ maa i tɛ se ka fɛn bɛɛ dɔn an kɛmɛ ka daw wele mɔgɔw ka an fɛnɛ bilasira ka proposition k'an ye an bɛ se ka janga lawaleya o de hadamadenya ye le doyen ye kuma dɔ fɔ a ye fɛn dɔ ye a ma ɲi a wulila a taara ka taa proposer bi y'a don fɛnɛ a ka segin k'a fɔ ne ministre tulo b'a la a b'a lamɛn ne ministre ma mɛn maa minnu bɛ yen n'u bɛ se ka kuma ministre u b'a fɔ nin fɔra i ye dɛ i t'a lamɛn nin ye kuma ɲuman de ye donc en réalité jamana tɛ jɔ ni jamanadenw yɛrɛ tɛ donc maliyɛnw ka kɛ maliyɛn ye an ka maliyɛn an ka wolo ba la zone souveraineté bɛ cogo min na an k'an yɛrɛ kɛ ten n bɛ bɔ kuma la ka foli bila le colonel Assimi Goïta n'a ka cɛdenw n'an bɛɛ b'a kɔnɔ k'an yɛrɛ ka ɲɛmaa fɔ n'o ye Malick Diaw ye qui est aussi il faut reconnaître qu'à fɛnɛ tɛgɛ dalen bɛ bɛɛ ye tout comme nous membres du CNT donc en réalité an ka jɛ an ka ɲɔgɔn tɛgɛ minɛ ka jamana in jɔ ne bɛ se k'o de conseil di bɛɛ ma pour que an bɛ se ka bɔ nin transition in kɔnɔ jamana ka élection ɲuman ka se ka kɛ jamana ka continuer voilà en tout cas merci beaucoup Fomba. Il n'y a pas de souci. Ayiwa docteur Cheikh Tidiane Sango ministre Fomba ne bɛ ka kuma kuncɛ ni jumɛn ye jɛgɛ jigi ye baji bibi in na Mali kunnama tun bɛ cogo min na a bɛ lamati ten bɛɛ b'o dɔn bɛɛ y'o sɛmɛtiya donc o kama an bɛɛ ka jɛ k'an tɛgɛ fara ɲɔgɔn kan ka fanga in kɔnkɔrɔ ma dɔn n'o ye cɛ fanga in ye bɛɛ ɲɛ b'a la u bɛ ka baara min kɛ a ye mun fɔ kɔnɔdimi tɛ dɛ ɲɛdimi de don bɛɛ y'a ye ni Mali kunnama don n bɛ misaliya ta ko dɔ kan assise nationale kɛra ka bali den bɛɛ fara ɲɔgɔn kan bɛɛ y'i hakilina di ka kɛ gafe ye ko k'o de lawaleya ni Mali kunnama don a bɛ bila tiroir de kɔnɔ ka poussière d'a la mais bi o ma kɛ i n'a fɔ DNI kɛra n'o b'a fɔ ma ANR assise nationale de la refondation o misaliya ye jumɛn ye action minnu taara kɛwale minnu kɛra mɔgɔw bɛnna minnu kan rédaction de la constitution bɛ sen na sariya sunba kura a falenni ko bɛ sen na bɛɛ b'a kalama o ye misaliya dɔ ye malidenw de y'a fɔ assise la misaliya filanan ye jumɛn ye EJ sigira sen kan EJ autorité indépendante d'élection mun ɲɛsinnen bɛ élection bɛɛ lajɛlen ma o sigira sen kan malidenw de ka laɲini don donc olu ye misaliya ye k'a di k'a jira k'a fɔ Mali kura jɔli ko mun fɔra a daminɛna donc an bɛɛ ka jɛ ka fara ɲɔgɔn kan k'an ŋaniya kɛ kelen k'an dusukun kɛ kelen k'an fanga kɛ kelen k'a ɲɛsin jamana in jɔli ko ma ka transition kɔkɔrɔma don ka gouvernement kɔkɔrɔma don ne b'o de ɲini jama fɛ surtout kɛrɛnkɛrɛnnenya la sifinnakaw u ka wuli k'u jɔ olu de jama ka ca kojugu olu ye fo mɔgɔ 100 saraliw fo 65 an b'u wele u ka na ka fara an fa n'an baw kan o ni maa modèle fɛn bɛ Mali kɔnɔ lujuratɔ ni fɛnw n tɛna don kulu la ka kulu cité pour que n kana ɲina kulu kɔ bɛɛ ka jɛ k'i ŋaniya kɛ kelen an k'an tɛgɛ fara ɲɔgɔn kan an ka se ka Mali in jɔ n'an ye Mali in jɔ an bɛɛ ka hɛrɛ b'o de kɔnɔ mɔgɔ kelen ka sɔrɔ tɛ sɔrɔ ye mais jama ka sɔrɔ de ye sɔrɔ ye wa jama ka sɔrɔ de bɛ Mali bɔ nɔgɔ la ne b'o laɲini de kɛ n tɛ se ka bɔ kuma na ni m'an yɛrɛ ka ministre fo n'o ye ministre de la refondation ye Ibrahim Ikasa Mayiga n b'a yɛrɛ fo ka wale ɲuman dɔn an n'ale de bɛ baara kɛ an b'ale de ka cakɛda kɔnɔ a bɛ ka mun kɛ su ni tile an de b'a dɔn an ni tɛnkunɛ b'a la n b'o foli d'a yɛrɛ ma ye gouvernement mɔgɔw fo n bɛ transition ɲɛmaaw bɛɛ lajɛlen fo ne bɔra kuma na a yɛrɛ ni ce a ka welewele kan na Sango ayiwa an bɛ kɛnɛ in gunjɛ nin yɔrɔ in de la janvier kalo tile kɔnɔntɔn san 2022 CEDEAO ye ɲangi ɲɛsin Mali jamana ma ani UEMOA janvier kalo tile 14 malidenw bɔra k'u ka kanu jira furanjɔrɔ fanga ma ɲɛmaaw la k'a fɔ u bɛ yɛrɛya u b'o kɔrɔ dɔn ni sanu ni wari ye o de bɛ ka ɲɛnamaya bi a san kelen ka bɛn ni o ye furanjɔrɔ fanga ma ɲɛmaaw ye sariya se ta k'a kɛ don na donba dɔ ye Mali jamana kɔnɔ sa min bɛ ɲɛnamaya janvier kalo tile 14 o tile 14 an ka nin ɲɛmukan gɛrɛngɛrɛnnen in sigi kun bɛ sen kan ka dɔ fɔ o de rɔ k'aw fɔ ka waleɲuman dɔn maaba welelenw minnu sera kɛnɛ in kan yan ni o ye Sinali Bakayina Tarawele ye forobatɔ ɲɛmaa an b'a fɔ ka waleɲuman dɔn Idrissa Kulibali mouvement sentinelle Mali kura bɛ fɛnɛ fɔ k'i waleɲuman dɔn ani honorable Muntaga Jakite CNT Wasablo den do an b'a fɔ ka waleɲuman dɔn ka Cheikh Tidiane Sango fɛnɛ fo ni ale bɛ mission d'appui à la refondation Marla k'i fo k'i waleɲuman dɔn i nali na kɛnɛ in kan yan an bɛ aw bɛɛ fo k'a bɛɛ waleɲuman dɔn Sherifla TV lajɛbaw Mali kɔnɔ ani Mali kɔ kan k'an bɛɛ nin ɲɔgɔnna wɛrɛ kɛnɛ kan ni Ala ka diɲɛ ye.